ni mena jolle bisigi o tiens mu ne biere ay foi kana nye mo fe bagre fe ne mo ko dugute sanere e bena sanve chuchu ibe chiki voilà bamana ko te ko dugute sanere na tara chogo abisigi kana voilà otewa abo bagre wo bala fi ala ba masiga otewa nga agwe ka bara de ga joli na mena tu njoro na la bisigi de ni mena joli la e bisigi ni mena sigile bida siko ni mena dalle fana bibili mo do la ni mena sigile be wuli ji jo fana de ni mena sigile bibili be wuli ji jo Allah akbar nasra shufelate ni shufelate al shufe ni mena dal la be wuli ki sigi e wuli ki sigi Allah akbar ayo yomne ni kote ko jogodi ko awsa Allah akbar ko nafolotigi ati kelena miri sa nafolotigi ati kelena miri nafolotigi be miri mi est-ce que de ça va faire bo kaya kana bosa parce que ali ka miri ko ni be chaque fois pour que do be fra nafolenga e ma utse ka suno ko numa frog sauda ko komoto o to dumuni nyumando ai komoto aka le ka do soro doro ka du la akbar Osmana odona ema kuluga zanamea kuluko nte kini kumunen dun wa kini yɛrɛ de be ni kini te i be fɛn dun min tɛ kumune ye Allah akbar ko jejugu o laban ye ɲɔgɔn kɔrɔ ye ka ɲɔgɔn kɔrɔ cogo di ka ɲɔgɔn kɔrɔ wa jejugu o laban o ye dɛ mun na jejugu kɔni o laban ye ɲɔgɔn kɔrɔ ye dɛ Allah o laban yɛrɛ ye janfa ye a laban yɛrɛ ye janfa ye ma bɔ ka Musa Tarawele n'a ka mɔgɔw ta fɔ sa Allah akbar ayiwa an ba musokɔrɔba dɔ ko ne ma ko maa si tɛ bonya i yɛrɛ ko i ka bonya bɛ dépend i comportement la i kɛwale o de b'a to i bɛ bonya wa i kɛwale de fana b'a to i bɛ dɔgɔya ayiwa o ye tiɲɛ ye bi an bɛ dɔn jumɛn na bi ye araba ye février kalo tile 28 Allah akbar ye san ba fila ale ni 24 ni kalo b'a cogo la bi de bɛ février sax bon komi février ale ka jate ninnu a kuma ka ca quoi a kuma ka ca mais ɲina sini da bi ba sini ɲina san bɛ kɛ tile 30 360 parce que l'année est bisextile c'est chaque 4 ans le mois de février prend un chiffre c'est-à-dire au lieu de 26 ça devient 29 ne ko o la maa minnu bangera 29 février olu ka anniversaire bɛ kɛ chaque 4 ans non a bɛ taa n'a ye le 1er mars la kɛ 1er mars ayi o fɛnɛ kɔni tɛ o fɛnɛ kɔni tɛ o fɛnɛ kɔni tɛ o fɛnɛ kɔni tɛ a bɛ kɛ cogo di a bɛ se o fɛnɛ bɛ kɛ chaque 4 ans de kɛ donc a bɛ taa kɛ 28 ye n'a ta kɛ 1er mars a bɛ kɛ 28 ye parce que 29 de 29 yi o de bɛ papier kan hali ni filila ka taa 1er mars kɛ 29 non a tɛ passé o 29 février de b'a kan siga t'o la voilà ayiwa a bɛ kɛ cogo di ni jatini an bɛna jateminɛ k'a la voilà l'essor faso ka fasili ko di essor ale kumana fɛn min kan min ye sigikafɔ min ni ale bolodalen don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ fɔ a ma ko dialogue intermalien ni ko yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu kura kɔni waasa bɛn ale ni kelenya min laɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o bɛ se ka segin ka na cogo min na ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye accord d'Alger kɔni n'o y'a sɔrɔ ale kɔni dɛsɛra waasa ka se ka na ni bɛn ale ni kelenya ko ni dialogue min kɔni bolodalen filɛ nin ye ko bɛ se ka kɛ sababu kɔni ye ka na ni bɛn ale ni kelenya min laɲininen don maliyɛn olu fɛ essor hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye kunnafonidilaw olu jabala ye ni o ye maison de la presse ye ale ɲɛma kɔni ni o ye Banjugu Dante ye ko danaya kɔni kurakura la ka da a kan ka kɛ ni maison de la presse o ɲɛmaaya ye essor hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye kurantigɛ ko ta fanfɛla ye ko acteurs économiques olu kɔni wililen don an bɛ waati min na i ko sisan waasa u bɛ se ka kunnafoni jɛlen kɔni sɔrɔ ka kɛ ni kurantigɛ min kɔni bɛ sen na sisan essor ale ka laseli don l'indépendant ka laseli ye jumɛn ye indépendant ale kumalen don fɛn min kan min ye kulun bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko M5 RFP ko ale kɔni kɔnɔna kɔni ɲagalen don an bɛ waati min na i ko sisan ka kɛ ni
u ka maa fila olu kɔni suspenduli kɔni ni o ye maître Muntaka Tall fo ka taa se Imam Umaru Jara kɔni ma yira k'a fɔ kɔni kɛmɛ ka laɲini kɔni kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ ni o ye Dr Sogel Kokala Mayiga ye k'a kɔni ka bɔ a ka manko kɔni kɔnɔna na ni ka se ka kow kɔni lajɛ M5 ale kɔnɔna na. Indépendant ali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko nin ye sirabaga kansara jugu dɔ kɔ de ye min ni o kɛra Sikaso sira kɔni na kɛra sababu kɔni ni ka mɔgɔ kɔni 30 ale ni kelen olu kɔni nin tora a la ko mɔgɔ 10 olu kɔni joginna o maa 10 minnu yɛrɛ joginna ko awɔ maa 10 joginn'o yɛrɛ la ko joginda jugumanw yɛrɛ fɛnɛ bɛ o la. Indépendant ali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Mali kɔni ka sɔrɔ fanga dɔgɔyali hukumu kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka taa san 2021 na ka na san 2022 la ko n'i y'a ta kɛmɛ sigi la ko Mali kɔni sɔrɔ jiginna ni 32 de ye. Indépendant ale ka laseli don. Nouvelle Horizon ale kumara fɛn min kan o de ye an bɛ waati min na ko sɛ M5RFP kɔni kɔnɔna na ko baaraw kɔni gɛlɛyalen don. Min ye Imam Umar Jara ale kɔni k'u bilala min ye comité stratégique kɔni ɲɛmaaya la fɔlɔ ni a bɛ fɔ min ma ko intérimaire ko baara ninnu kɔni kɛra Jamila Bitar ale kɔni ni a jɛɲɔgɔnw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na côté fankelen bɛ yen ni o ye Boubacar Ka Tarawele ale ni a ka mɔgɔw olu kɔni fɛnɛ bɛ ka continuer ka yira k'a fɔ ko olu kɔni de ka kulu ye comité stratégique mɔgɔw ye ni o ɲɛmaaya kɔni bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔni bolo ni o ye Dr Sogel Kokala Mayiga ye. Nouvelle Horizon ka jateminɛ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni wale minnu bɛ ka kɛ M5RFP kɔnɔna na ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa Sogel Kokala Mayiga ale bɛ se ka bɔ premier ministre la cogo min na. Nouvelle Horizon hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin AES jamaw kɔni ma ale ni ka nisɔndiya ta ka ɲɛsin ma ni o ye marche de soutien kɔni ye ko Adama Tereta ale kɔni bɔra Mauritanie ka tɛmɛ Dakar fɛ ni ka na kuncɛ Bamako ya a sen kɔni na o dokumu kɔnɔna na ko a kɔni kunbɛra minisiri min fɛ ni o de ye Musa Atayere ko baara ninnu olu kɛra kunungo. Hali bi ani Nouvelle Horizon bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko nin ye italien dɔw ye olu kɔni k'u minɛna Bamancikulu dɔw kɔni fɛ kabini san 2022 Bamancikulu kofɔlen yɛrɛ ye ko GSIM Itali kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka mansaba minnu kɔni k'u minɛnen don di kulu kofɔlen kɔni fɛ ko u bilala. Nouvelle Horizon ale ka laseli don. Bamako wula le soir de Bamako ale ka kuma ye jumɛn? Soir de Bamako ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko Sogel Kokala Mayiga ale ni jamana denw ka laseli dɔ kɔni senfɛ n'o ye force de la nation ale ni u ka ɲɔgɔn lajɛ senfɛ ko ni maa o maa kɔni tura Niger la ni o ye an kɛrɛfɛ jamana kɔni ye ko kɔni bɛ o kunkolo galan ko wa ko o kelen fɛnɛ don Mali ta fanfɛla kɔni na. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Sogel Kokala Mayiga ale laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali camancɛ fan fɛ ko n'a ta k'a lajɛ ko lakana kɔni bɛ ka segin ko a misali dɔ kɔni ye min ye sira min ni o ye Bandiagara Bangas ale ni Gao Kidal ko bolimafɛnw kɔni ye bolili kɔni daminɛ sira kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka kala ɲɔgɔn na ale ni dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko ka kɛ ni adamadenya dɛmɛ kɔni ye ni o ye situation humanitaire ye Gao Menaka fo ka taa se Kidal kɔnɔna ma fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na min ye Kidal ale ni Menaka ɲɛmaaw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na walasa fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya kofɔlen kɔni na cogo min na ni o ye situation humanitaire ye. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Bamako ale douane ɲɛma kɔni ale kɔni ni a ka cɛdenw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na ka kan ni a ye ko laɲini min kɔni kɛlen n'u fɛ san 2024 ko do ka se ka CFA wari miliyara 70 kɔni na don faso ale jiginya kɔnɔna na. Hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ni ye sɛnɛko ɲɔgɔn ye dɔ kɔni ye ni o kɔni ka ɲi ka kɛ Brésilikaw olu kɔni fɛ avril kalo tile 27 kɔni natɔ ko kɛnɛ kɔni na kɛ sababu kɔni ye ni ka sɛnɛ kɔni kɛ ko ɲuman ka se ka o kɔni ɲɛfɔ maliyɛnw kɔni ye.
soit de Bamako alibi anabeto no konfe sisa amta Senegal ka olufe no nisongwa ira do ko ninkera Senegal ka olufe wakatina ko o sen fe matchama ko dimna ninka bla kaso ko nin konnana mamunu ko nin blala kaso la ko Senegal Assemblée nationale ko nin konnana ko jatimno ko nin be ka ke wasa amnesty be se ka da ma ku folu nunga ni oye ka ulabla choko mina soit de Bamako aleka la selido amba kunjani les échos wele les échos ale malino femin ka mi ko soni ben le cerveau ko ale ko ni bina ka liberté ko ni soro ka liberté soro ben le cerveau soni ah d'accord angoni be finya la folo otewa ya fo da folo ko de e fana sigraka e folo do de ko be ta chomina anta ka folo ayu e jani yare abla nan ambe bi nyawo munna samba kleni kononton bi wolo wula ni segi ko ba de kere malila o ko ba de bina to di Musa ma ka so Musa bi nyema ya la president ya la af ko ba fulane jume abi Musa katalata Musa ya shinshi abi aka talata ya Musa shinshi ay kulita ke talata ay nunu fara menet talata donc Musa mo ko talata Musa kulita kera Molibola Musa na ka ce don nyawa ka sada su ule mo tannan de ulu ko wu fanga mara nyon fe ka je ka barake uye kulu do sigu ko mo semelen comité militaire de libération nationale uye Musa ta ka ku nyemae ko Musa de ba gérer donc ko sada su tannan ni ulu tumbi fanga gérer kata 1968 la tale nyefe doni siga donuche ko do ba fe ku janfo yumine le capitaine Yoro Jakite capitaine Malik wewe ma fly we mumfle krefe kelembula atato sigu mobile yermana ale fatura donc tani nani u kera tani kele o tani kele mun tora nyoma fe o tawe barake ka barake fo 100 ans de 1968 à 1978 78 furku do no nje o mo se ko nyoma famu asero wati do la sika do no nje nun ko nun ba fe kam minen nun bo nun ba fe kan jamfa Musa ko ya fo Yusuf ni baba jarama ani filifema ale dalente kismani Karim ni chekoro la ko parce que René mun ke 6 janvier ka parce que ale a fo bna gouvernement fare amabu me ma fe mun crochi ko mo parce que a soro para commando ni ye pale encercler alors qu'ale président mu wele donc o sika dola ko aba fe ke fere ke gumne voilà Yusuf ko pay ambo don de kono mais ko iba fe ke choko mina kata u mina kana homo go tele ami ngon don de ko ferere bala ko karab ni ngon kinyero do ko ka malfati kamo go chikata nu mine ministre de la défense directeur national de la sécurité ko non o ma tante de ko sisan iba tombolo Musa ko chiko da ko tombolo ko gardien chikata kema fula juru sangadi tara uye maison du peuple gardien qui atara keme juru tagana akoy bu wele ibi dan fara do wuce 30 minutes ba fo biire non babe o be kana ko bu wele gilingili iba fo be de parce que ubuna nyongo nyinga de comment akara to mino ko ibi chikoro wele folo ibi kisima wele ibi kari wele no ko ni sawatora to be muso ya muso gumne wa chefari nunde de ni nunu mamene de on so lamatama ako ambake jogo da kombi sigi salle de réunion na ko nyegen mu salle de réunion na ne dana ma ciowbe mbodo nyegen na ka juruduma ko ni chokoro do na sigra ubu bokasi wa ko fe gasri ka do nyegen na ko ni kisimana na bo siro chokola ni kër bo sigi après kuma bana to amata unyinu kaso ko sino ni saba ko ni numa mina to diminade ko Musa ko ni dalo nga ketange Musa dale bo fore donc tara juru nyini u yak fe effectivement u chokoro wele kisima wele ko Musa wele ko wuli wele le bisrala chokoro nana ka sigi ka fo ka soro sigilendo ka sigi ka nyese dron u bara ko fe ka mine ka bolo na sensiri ka do nyegen na ka datugo ka kisima nana fana ka sigi o sigiro kelenna parce que yo sigiro duma ko nyesi nyegen wa o sigilendo o ko do no nyegen o ke mbura o yo sigi ka do ay choko sora ko siango famu samara nana o fana sira o yo do ko sama na dafa adafara wera wo sa adafara ko na dafara donc ama umina choko fleni kasabachi malfa machi mangama poala re maintenant Musa ko ayo am mi discours ke ka fo yamine ko o Yusuf kelen ko Musa ko jon ko ne ko nunu mine telete amuye jël mission
Musa ko amba ke joga ko asoro esor le be journaliste ko esor wele kana ambe ardo do kana mbu siri ku siri ka do siri kona ya bo sini ko ni kuma sosol do la ku photo ta wele ku bolu nu sensiri cardoise do kana ku photographe ka bo esor la ko minena kuma fleni abana atabane e chema chabulu re sika to kuma la re yi no chabulu kala fuza no amai umene to ko fleni umene awde kara mardi 28 février 78 bi ami mercredi 28 février 2024 et puis tu vois maintenant bande ma o ma mu gere nuna ma bi wolo lani kelen yo be mine hali kan sika olu bi wolo lani olu to mu na manga mabwala fo mo bola yo be mine ngani sabadu ne ko tati ni tati ça te kungolo ya donc abana ni be bolo ka fo yebi amaki nyene me amba fo yebi afamuna donc na fora java amadamna bi de cherala java madamna bi de o tewa o de ko fa ko ni bi java ko lonse e ba fere ewa kambe wadi wala na sonama